lamɛbagaw ani an filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo tile 8 san 2024 bi fana o ye silamɛ san don fɔlɔ ye min ye farafin kalo ye bi ntɛnɛn ye a don fɔlɔ ye diinɛ ni bato minisiri ale y'o kibaruya di sabula kalo u y'a yira k'a fɔ ko samedi don ko communiqué kɔni kɛra kalo ɲinini ko kan minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko bi de kɔni ye san tile fɔlɔ ye silamɛ jate la o kɔrɔ ko an bɛ tile 10 kɔnɔ ka sɔrɔ ka asura kɛ ni ma fili est-ce que asura in de la minnu ye saga sen mara olu t'u ka sen dun a ni minnu ye sen mara dɛ sɔgɔma in na an ta yɔrɔ tɛ caya nka kuma bɛ caya dɛ an ta yɔrɔ man ca sɔgɔmada la nka kuma ka ca Niger faaba la Niamey IES jamanaw olu y'u ka lajɛ fɔlɔ kɛ u ye kuma caman fɔ u ye dantigɛli caman kɛ jɛrɛ kun waliya minnu laɲininen don baara minnu kan ka boloda u y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ san kelen o dira Asimi Goyita ma ale ka ɲɛmaaya kɛ IES o kunna an ka sɔgɔmada in na saraba bɛna kɛ o ye CEDEAO Abujakaw fɛ kunu ale fana y'a ka lajɛ 65 kɛ lajɛ min senfɛ wɔlɔfɔw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Basiru ye ale ye kuma ta ye nka an bɛ yɔrɔ min na fo n sigiyɔrɔ in CEDEAO lajɛ kɛnɛ kan a ma fɔ ko ka passeport minɛ maa la a ma fɔ ko ka carte biométrique ban u kɔni y'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye IES maaw ye u ye lajɛ min kɛ nin ye u kumana o kan kosɛbɛ u ye min fɔ o la dogodogomaw la an bɛ se ka dɔ fɔ aw ɲɛna sabula an ye kibaruya dɔw sɔrɔ o la n'o tɛ mun bɛ bɔlɔlɔw kan u ma passeport ko kuma fɔ u ma retraite foyi kuma fɔ sabula CEDEAO fana sariya dɔ b'a kɔnɔ nka nimisaba kɔni bɛ u la u y'a yira k'a fɔ ko ni jamana saba in bɔra kɔlɔlɔ ka bon CEDEAO ma kosɛbɛ u y'o fana fɔ min bɛna na bɔ la an b'o da o tulo kan musaka an kun taara ɲini Banque mondiale fɛ u ko ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ yen Banque mondiale y'a ta fɔ Mali fana y'a ta fɔ wari ma sɔrɔ kun jumɛn na an na o da aw tulo kan Mohamed Ali Bacili k'ale welela ko kura biji la hakili la sɔgɔmada in na a kan ka yira commune 5 tribunal la maa minnu minɛna Musafa Diko fɛ yen o ko kelen don hali bi Burkina jamana ɲɛmaa ale n'a ka maaw olu tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ la kunu min ye présidence équipe ye ani Burkina bɔlɔntanaw olu ka tɔn olu tun bɛ ɲɔgɔn na a banna 3-1 na présidence ka 3 bɔlɔntanaw olu ka 1 capitaine yɛrɛ ye 2 don Magasuba ni ale ye Aigle ka entraîneur kɔrɔ ye ale bɛ baara la RD Congo kaw fɛ CAF tɔgɔ la min ye dege karamɔgɔ minnu kan ka sugandi san wɛrɛ kama ani minnu kan ka sɛbɛnw sɔrɔ olu ka kimɛli o nungun bɛ ale bolo CAF tɔgɔ la RD Congo kaw fɛ an ka Mohamed Magasuba n'Ala sɔnna ma min mana na b'o la an na o da aw tulo kan Sibikaw fɛ an ye an ka dɔgɔkun kɛ yen dɛmɛ min kɛra CAS fɛ yaasa ka se ka nakɔ foro sigi sen ka musow ye an na taa o nakɔ foro fana kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na k'o yira maaw la nin ye an donkan ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ayiwa an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na ko n'a kɛcogo kama an tɛna na édito kɛ an bɛna na min fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ IES u y'u ka lajɛ fɔlɔ kɛ lajɛ fɔlɔ in a kɛra Niger kaw fɛ yen Niger ale faaba kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ jamanakuntigiw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen
jamana kuntigi minnu don olu dɔnnen don ka ban sabula AES yɛrɛ jamana tɛ se jamana bɛrɛ ma kosɛbɛ saba don o jamana sabaw la sa Mali ale ni Burkina olu kɔni taara fara Niger n'o ye général de brigade Abdraman Chani ye baaraw ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ko AES yɛrɛ sigira cogo di a ko nana cogo di u ka laɲiniw ye mun ni mun ni mun ye u b'a fɛ ka mun ni mun kɛ kuma ninnu ye tali kɛ o de la kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka ni lajɛ in kɔnɔ sabula lajɛ in a b'a to min ye AES ye a ka dantigɛw a n'a ka wulikajɔw a n'a ka baaraw olu ka se ka kɛ an bɛna sɔgɔmada in na ka na kuma in fanbaw k'olu da aw tulo kan ko minnu fana kɛra kɛnɛ kan a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na an b'a daminɛ fɔlɔ min ye an ka jamanakuntigi ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale bɔra yan sibiri sɔgɔma k'i kunda Niger faaba kan n'o o ye Ɲame ye Ɲamekaw fɛ yen a kunbɛra maa min fɛ sa o y'olu ka jamanakuntigi ye n'o ye Abdraman général de brigade Abdraman Chani ye a yera k'a fɔ sa pankurujigi kɔnɔna jamanakuntigi ale kunbɛlen kɔfɛ u y'a sɛnsɛn ka don n'a ye dugu kɔnɔna na sa yaasa min ye lajɛ kɛnɛ ye a bɛ se ka o sɔrɔ cogo min Asimi Goyita tagakun kun ye fɛn kelen pe o ye maa minnu bɛ yen n'olu kun sigilen don k'u kɔnɔ CEDEAO ko hukumu kɔnɔna na olu ka se ka lajɛ nka k'a daminɛ pankurujigi kɛnɛ na sa ka taa se fo Ɲame dugu kɔnɔna ma an y'a ye k'a fɔ général Abdraman Chani ka kunbɛli Asimi bɔlen pankuru kɔnɔ ka na se fo a seli ma dugu kɔnɔna na maaw ye wuli ka jɔ kɛ kiba n'a ɲɔgɔnkow caman tun b'a kɛnɛ kan yen telefɔni b'u bolo ko f'u ka président ja ta dɔw fana kun bɛ yen olu taara pankurujigi kɛnɛ kan ka se ka taa jamanakuntigi ye denmisɛnnin fitinin dɔ fana nana ko ale tɔgɔ ye Ibrahim Asimi Abdraman ani mun bɛ yen koyi a n'a ka daraponiw a kun kɛlen don ka i gosi darapo saba in bɛɛ la a dun a gɛrɛla a so la koyi ɲɛ bɛ pɛtipɛtinin na a fana ma sɔn dɛ a gɛrɛla Asimi na depuis aéroport la bon aéroport kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ mɔgɔba caman fana tun bɛ yen minnu nana ka na ko kɛnɛ in yɛrɛ ka na kunbɛli ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni nin président kunbɛn ninnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen bi seko ni damayira de kɛ kuma tɛ nin waati in na maa minnu bɛ fanga la bigitigiw tɛ dɛ papiyetigiw tɛ marifatigi y'a di sababu ye marifatigi ye kapitɛni colonel ani generali olu jamanakuntigilama o baara kɛli i b'a dɔn k'a fɔ ko o labɛnw ni o kow kɛcogo o ni maa tɔw ta tɛ se ka kɛ kelen ye nin ye Asimi ye pankurujigi kɛnɛ na a selen a bɛ ka maa mafalenw fo fɔlɔ min ye maa minnu bɔra ka n'a lajɛ wa ne ma min faamuya dɛ Niger mɔgɔ bɛɛ de tun bɛ fɛ ka photo ta ni Asimi ye a bɛ u ka mɔgɔ bɛɛ u ka alimamiba ale taara fatiya de ta ye koyi ale kɔni nin t'ale ye fatiya ta la sa wa an yɛrɛ ka mɔgɔw de ye nin ye colonel Baba Sise ministre minnu taara Asimi nɔfɛ Diop ka taa se Sanu ma i terikɛ alimami ye fatiya daminɛ dɛ an t'a mu an yɛrɛ la maa t'a ko cogo dɔn dɛ a dugawu a bɛ minɛ koyi Keba nin kɛnɛ sugu min y'u jɛ n bɛn'o f'i ye c'est à dire pɛtipɛtinin tɛ nin ye pɛtipɛtinin filɛ nin ye i ɲɛ b'a ka fini na kɔni wa a bɛ ka garde-fou gosi dɛ Keba min y'u jɛ nin kɛnɛ kan an bɛn'o fɔ aw ɲɛna olu ko CEDEAO k'o tɛ kuma di jamanadenw ma nin kɛnɛ kan olu tun kan k'a to AES jeunesse AES muso AES société civile olu kun k'o dan tigɛ kɛnɛ kan yanni jamanakuntigiw ka kuma ka différence créer k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw olu de sen bɛ ko in yɛrɛ la olu ka laɲiniba bɛ a la n'i ye discours ta k'a lajɛ président saba in bɛɛ u bɛɛ lajɛlen ka discours kɔnɔna na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ minnu na sɔrɔdasi ko jamanadenw ka hakɛ ko yiriwali ko o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen majɛ dɔ bɛ anw yɛrɛ fɛ yan n'o ye communication ye Burkinakaw u n'u ka journaliste privé u taara
unu ka faso ta taara uni kɛnyɛrɛ y'u taara Niger a bɛ ka kɛ min fɛ yen kɛnyɛrɛ y'o sen donna la fɛnw sen nka Mali dɔrɔn de y'a mago don a ka télévision na dɔrɔn ka taa n'o dɔrɔn ye nin waati in kɔni na o gɛlɛyaba bɛ Mali kunnafoniko la ni ORTM tɛ mɔgɔ tɔw olu talen tɛ bala communication ko la parce que an bɛ k'a jateminɛ a bɛ ka juguya ka taa fɛ de nin jɛrɛ sugu tɛ se ka kɛ cogo si la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ dan olu dɔrɔn ka weleli ma mɔgɔ tɔw sen tɛ don a la fɛn kelen fana bɛ yen o ye u jamana saba bɛɛ ye u saba bɛɛ kɛnɛ in kan aw ko yɛlɛma Cani kun kan ka kuma Hausa kan na Ibrahim ka kuma Mɔsi kan na Asimi ka kuma Bamanankan na o fana kun ye différence ye min kun bɛ danfaraba don ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don a bɛ ka mun fɔ a bɛ ka fɔ communauté internationale ye an y'o faamu mais aw ka communauté dun duguden minnu bɛ yen n'a sigir'u olu tɔgɔra olu dun o majɛw damadɔw bɛ yen an ye olu ye ko ninnu na an bɛ se ka minnu fɔ fɔlɔ parce que an kun t'a kɛnɛ kan dɛ an k'o fana fɔ anw kɔni kun bɛ Bamakɔ ye an kun bɛ Sibi yɛrɛ a ko bɛɛ kɛra k'an to Sibi lajɛ in kuma belebeleba saba fo ka taa se 4 ɲɔgɔnna ma olu kɛra nka kuma la kumababaw o fɔra maa minnu fɛ o ye jamanakuntigiw ye général de brigade Abdramane Chani ale min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Niger colonel Assimi Goïta ale ni capitaine Ibrahim Traoré u y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana saba in ka farali ɲɔgɔn kan a kunba yɛrɛ min ye o ye lakanako ye bamanciya wale ni juga wale kɛbaa minnu bɛ yen bi o suguya o suguya mana kɛ yen u ka se ka o bali Abdramane Chani ko dayɛlɛli don ko min ye AES ye a kan ka sinsin sɛbɛn min kan n'o ye traité ye ko kɔni na lawaleya a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye traité in ye ko bɛ tali kɛ dugudenw ka hunanfan fan caman na min ye cɛncɛnfoka jamanaw olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw kɛ kelen ye ka kuntilennaw kɛ kelen ye Assimi Goïta ale kɛlen ka kuma ta a ko kabini charte min sigira Liptako Gourma la n'o o bolonɔ bilara septembre kalo tile 16 san 2023 ko bɛɛ ye jaabiw ye sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ min na bi kɛnɛ kan k'a dogolen tɛ maa si la Assimi ko bi ko bamancima wale kɛbaaw de kɛlen don k'u bolo fila da u kun ko ka kule ka na marifaw bila su ani tile ko min ye wolomasiri tabaw ye jamana saba in kɔnɔna na ko kow b'u bolo u bɛ se k'a kɛ cogo min ka di u ye bi AES sigili Assimi y'a jira k'a fɔ ko min ye laɲiniba ye o kun ye u yɛrɛ dama ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ninjuguya wale ni bamanciya wale k'o kunbɛ fan yɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen na min ye jamanaw ye u y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi Assimi y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi fila in n'o ye Chani ale ni Ibrahim Traoré k'u ye ko in faamu kosɛbɛ k'o de la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn k'a fɔ sisan n'i ko k'i bɛ bɔ dɔ ka furancɛ la ka taa don dɔ ka furancɛ la a bɛ fɔ o ma ko droit de poursuite k'u y'o di k'a sɔrɔ ko hali gɛlɛya ma ko o la ko wa k'u jamana saba bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ka bɔ ɲɔgɔn fɛ bi wolomasiri kunda ko k'a sɔrɔ ko jate minnu bɛ kɛ n'o ye frontière ko kuma ye ko o ma fɔ a la Assimi y'a jira fana k'a fɔ ko min ye lakanako ye dugudenw ka sigi u ka lafiya n'u ka taa ni ka seginw AES jamanaw kɔnɔ k'o de kɔni ye o ŋunanfanba ye k'u ka wulikajɔ kun y'o ye wolomasiri tabaw ko k'u fo u bɛ baara min na bi a n'u ka bolodi ɲɔgɔnma min bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma min ye AES jamanaw ye u kan k'u fara ɲɔgɔn kan ka kan belebele min sigi u kan ka minɛn minnu san ɲɔgɔn fɛ u kan ka waleya minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ u kan ka bamanciya wale ni juguya wale kɛlɛli minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o bɛɛ lajɛlen na don bɛrɛ la ka kɛ ni AES ale sigili ye wa ko bi ko siga tɛ min na ko lafiya bɛ ka na koyi ko basigi bɛ ka na ko wa ko ni Ala sɔnna a ma fana ko min ye jamana ninnu ye k'u bɛna na bɔ nin degun in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ fana ko min ye bolodi ɲɔgɔnma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛna na kɛ sababu ɲuman ye a la yiriwali baaraw ka kɛ ko Nizɛrikaw k'a b'u fo dɛ k'olu ye taji sɔngɔ nɔgɔyali min kɛ an ye ko sisan kɔni ko Niger ka taji Mali ta don Burkina ta don wa sɔngɔ ko o na lajɛ olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale ko min ye an ka maaba minnu tɛmɛna n'olu ye kɛlɛbaw kɛ k'olu joli de kɔni bɛ ka munumunu bi farafinna denw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u filɛ ka waleya min kɛ nin ye ɲaame k'a bɛ don tariku la dɛ
ko min ye dɔfɛ ye ko a na ko o kɔnɔna na ka bila don ma don nataw la ko wa ko bɛɛ k'a bila i kun na ko Niger ko kuma tɛ yen Burkina ko kuma tɛ yen Mali ko kuma tɛ yen ko AES jamanaden ko kuma de bɛ yen bi n'i bɔra Burkina n'i nana Mali la i b'i ka so n'i bɔra Mali la ka taa Burkina i b'i ka so n'i bɔra Burkina ka taa Niger i b'i ka so ko wa ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ten Asimi Goyita ko ten Keba ni ŋɔni yɔrɔ in na an bɛ danfara fɔ mɔgɔw ɲɛna confédération ale ni fédération ni ɲɔgɔn cɛ confédération de kɔrɔ a bɛɛ b'aw ka jamanaya mara mais a bɛ jɛ ka taabolo dɔw ta a bɛ baara kɛ olu la aw kuntilennaw bɛ kɛ kelen ye fɔlɔ ninnu ta in na zen confédération hukumu kɔnɔna na u ye lakanako ta min ye diplomatie communication ka taa se yiriwali sira ma o naani u bɛna u sinsin o de kan n'u y'o sinsin k'o ɲɛ fédération kɔrɔ ye mun ye président tɛ kɛ Niger président tɛ kɛ Mali la a tɛ kɛ Burkina président kelen de bɛ ta jamana saba in bɛɛ kama gouvernement kelen de bɛ ta armée kelen de bɛ ta min ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen de ye o de ye fédération ye confédération in na a bɛ komi n'i ye Suisse ta a bɛ fɔ Suisse ma ko confédération helvétique ye canton 26 de bɛ yen n b'i ye dɔn kojugu yen kɔni hali ni n taara Debuja ɲinɛ n bɛ tɛmɛ ɔhɔ Fribourg kɔni drapeau ni b'a bɛɛ bolo koyi Suisse tɛ a ta k'a daminɛ Sibi ka se Fana Suisse banna nka jamana misɛnnin 26 de b'a kɔnɔ a bɛɛ n'a ka drapeau don a bɛɛ n'a ka période mais Suissekaw fɛ yen fédération kalo wɔɔrɔ ɲɛmɔgɔ kelen bɛ sigi a kunna confédération affaires étrangères olu ye kelen ye u ka yiriwaliw olu ye kelen ye u ka jamana drapeau o lakodɔnnen o ye drapeau kelen ye Suisse bɛɛ tɔgɔ la canton ka drapeau tɛ taa u ka diplomatie o fana bɛɛ ye kelen u bɛ jɛ ka wari kelen dun olu b'o o la o san bayirika ye nin ye donc anw ka mɔgɔw ko k'u b'a daminɛ ten cogo de la fɔlɔ n'o ye ɲɛ sɔrɔ ayiwa fédération ko kɔni faaba de bɛ ɲini o la sigiyɔrɔ de bɛ ɲini o la fɛn de bɛ ɲini o la i ɲɛ bɛ Nigéria la cogo min état baden de bɛ Nigéria koyi nka Nigéria ye fédération de ye République fédérale du Nigeria o de bɛ yen jamanakuntigi kelen de bɛ taa jamanaw caman de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ale sigi o de la n'i taara ye f'i bɛ fili donc dayɛlɛli don sibiri u ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen dantigɛ k'olu fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na Asimi ko k'u bɛna na taa sira min fɛ k'a ti kɛ jamanadenw kɔ cogoya si la ko wa k'u k'a bila u kun na ko bi u ye baara min kɛ ka u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na ko nin ye ko de daminɛlen ye sa o kɔfɛ u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sabula ni cérémonie d'ouverture banna sɛgɛnnafiɲɛbɔ de bɛ kɛ o bannen pewu u b'a fɔ min ma sa ko communiqué final jamanakuntigiw bɛnna min kan o communiqué final kɔnɔna na ko jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AES kɔnɔna na k'olu jamanakuntigiw ka lajɛ fɔlɔ kɛ Nizɛrikaw fɛ yen Ɲame juillet kalo tile 6 jamanakuntigi minnu tun bɛ yen n'olu tun b'a kɛnɛ kan a ko ɲɛmaaya tun bɛ jamanakuntigi min bolo fɔlɔ o ye général de brigade Abdramane Tchani ye ale de ye Niger furancɛla fanga o ɲɛmaa ye min ye AES ye ale kan ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min u bɛna na u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini u ka lakana ɲini an'u ka yiriwali ɲini jamanakuntigi minnu tun b'a kɛnɛ kan Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré Mali colonel Asimi Goyita ani général de brigade Abdramane Tchani ni jamanakuntigi saba k'u ye kuma ta kelen kelen yiriwali baaraw cɛsiriw timinandiyaw lakana k'u min yɛrɛ la u bɛna na u bolo di ɲɔgɔn ma k'u y'o dantigɛ k'o ɲɛfɔ ka se k'a fɔ fana ko min ye yiriwali ko ye cɛncɛn fo ka jamanaw la k'u bɛna na u sinsin o kan min ye diɲɛ taabolo ye ani politiki ko an fanfɛ bolo fɛ jamana ninnu y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye ko ale kɔni ma se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a sen ma golo fa ko kuma tɛ jamanadenw ka hakɛ k'o ta ka baara kɛ n'o ye ko CEDEAO m'o kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko o kama ko min ye CEDEAO ye ko ale ye ɲangini ta ka jamanadenw degun min ye
jamana kɔnɔna na jamana minnu bɛ yen ni yɛrɛma hɔrɔnya bɛ u bolo min ye jamana kuntigiw ye u ye foli ta ka ɲɛsin jamana saba in denw ma u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la ka kɛ ni UEMOA ale ka ɲangini ye ale ni banque africaine pour le développement BOAD ka taa fara BCEAO kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛrɛntɛ ta ka s'u ma CEDEAO ale ka laɲini kɔnɔna na jamana kuntigi ninnu ko k'u bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye u dɛmɛ maa min na u bɛ gɛrɛntɛ la CEDEAO ale ka hukumu kɔnɔna na ko wa fana k'u b'a yira k'a fɔ bi u jamana kelen o kelen min bɛ AES kɔnɔna na olu bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa u ka dugudenw ka hakɛw ka dafa cogo min na ko min ye lakana ko ye AES kɔnɔna na jamana kuntigiw ye kuma kɛ o kan u y'a yira k'a fɔ o baara bɛ cogo min na min ye lakana kan ka kɛ cogo min na jamana saba in kɔnɔna na Ninjugawale ni Bamajawale kɛlɛli ko o kɔkɔrɔma donnen don diɲɛ maa minnu fɛ ko u y'o fana kimɛli kɛ k'o kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye adamaden ye foyi tɛ se ka kɛ ale kɔ jamana kuntigiw y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ ta sibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma Bamajawale ni Ninjugawale kɛba ye gɛlɛya sa ka se maa minnu ma maa minnu denw n'u somɔgɔw tora a la finitigi fara min ye dugudenw kan k'u ka dɛmɛ ko u bɛna na se olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ u y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma jamana saba in kɔnɔna na u ka wulikajɔ n'u ka timinandiya a n'u ka baara kɛcogo ɲuman na yaasa ka se ka jamana ninnu bɔ ni degun in kɔnɔna na ni fasoden ɲumanya hakilina ye jamanakuntigi ninnu y'a yira fana k'a fɔ ko u nisɔndiyalenba don bi k'a yira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye olu sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ jamana saba ninnu kɔnɔna na u ye bonyamasegin ni foli ta ka ɲɛsin Mali ma AES ale tɔgɔ la min ye Kidali ye ale sɔrɔli ka na Mali ka gun kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na Mali kɔnɔna na u y'o foli ta ka ɲɛsin Mali ma ko sabula ko u bɛna danba sigi Ninjugawale ni Bamajawale kɛlɛli sɔrɔli la cɛncɛn fo ka jamanaw kan jamanakuntigi ninnu y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ min ye Ninjugawale ni Bamajawale k'a kɛlɛ a suguya bɛɛ lajɛlen na min ye bamanciw minnu kɛlen don k'u labɛn jɛkulu minnu bɛ u ka jamana ninnu kɔnɔna na k'u bɛna na o kɛlɛ o hukumu kɔnɔna na sa o kɔni ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin dugudenw ma duguden minnu fana ye degun sɔrɔ ale ni wolomasiri taba minnu ye gɛlɛya sɔrɔ cɛncɛn fo ka jamanaw kan min ye confédération AES ye jamana sabaw y'a yira k'a fɔ sa k'u nisɔndiyalen don k'o fana sera ka fɛɛrɛ sigi ka jamana saba in bila ɲɔgɔn fɛ u ka se ka baara kɛ u ka wolomasiri tabaw ka sira kan min ye fɛɛrɛ ni majɛ ni degun minnu tun bɛ yen k'olu ɲɔni ka bɔ yen dɔɔni dɔɔni jamana saba in bi k'u bɛnna ka sa k'a yira k'a fɔ ko u bɛna na confédération de sigi confédération Burkina bɛ a la Mali bɛ a la Niger bɛ a la ko a tɔgɔ ye ko confédération Alliance des États du Sahel u b'a wele ko confédération AES ko u tɔgɔ o ye o ye jamanakuntigi ninnu y'a yira fana k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don min ye wolomasiri tabaw ye olu kɛlen k'o fara ɲɔgɔn kan chef d'état-major k'olu ye baara kɛ Nigerkaw fɛ yen k'a daminɛ mars kalo tile 5 ka taa bila tile 6 la ko yaasa ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa jamana saba in wolomasiri tabaw bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma Ninjugawale ni Bamajawale kɛba k'o kɛlɛ k'u b'o foli kɛ chef d'état-major ye min ye politiki ko ta nasira fɛ u y'a yira k'a fɔ sa k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka kuma kan kelen na diɲɛ seleke naani bankun kan n'o o ye diplomasi ye jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ k'o ta nasiraw la k'u bɛɛ lajɛlen na jɛ ko ka kumakan kelen ta ko ka o fɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko maaw n'u bolominɛw lakisili hukumu kɔnɔna na k'a ɲininen don minisiriw fɛ minnu bɛ baara kɛ o la jamana saba in kɔnɔ u k'u sen teliya joona yaasa ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yanni CEDEAO o kana na ɲangini ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma u ka hakɛw olu ɲinini kɔnɔna na kuma tɛ taa ni ka seginw sɛbɛnkow ko min ye minisiri minnu bɛ o ko hukumu kɔnɔna na k'olu ka wuli ka jɔ kɛ joona ka batakiw dilan ka sɛbɛnw dilan sɛbɛn minnu b'a to o nɔrɔbilali bɛ se ka kɛ ni CEDEAO y'u gɛn ka bɔ min ye yiriwali ko ta nasira fɛ jamana saba in y'a yira k'a fɔ k'u bɛna n'u ka sɔrɔw don ɲɔgɔn na k'u ka baaraw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka yiriwali yɔrɔbaw dilan usine baw baarakɛyɔrɔbaw min ye maaw n'u bolominɛw lakana yɔrɔ ɲumanbaw k'o bɛna na tali kɛ min na sa o ye sɛnɛko ale ni dunkafa sabatili yiriwali kuntalajan ale ni tajiko ka taa se dugu jukɔrɔ nafaw ma min ye jagoko fana ye k'u bɛna na o fana lajɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donibata mɔbiliw ka taa se sirabaka kow ma u n'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye kunnafonidiko ye ko u b'o fana kɛ maaw n'u bolominɛw lakanani ka taa se économie numérique ma nin ye baaraw ye baaraba minnu bɛ u ka déclaration kɔnɔna na jamanakuntigiw y'a ɲini fana k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko hakili ka to fɛn belebeleba dɔw la
o ye mɔgɔw ka bɛn ni kelenya ayɛsi jamanaw kɔnɔna na min ye dugudenw ka basigi denmisɛnninw farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko min ye kalanko ye ani kalanko baara ni baara dɛmɛ ko ka taa se kɛnɛyako ma ko ninnu ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ o la joona jamanakuntigi y'a ɲini fana k'a fɔ ko min ye u tɔgɔla banki n'o ye ayɛsi tɔgɔla banki ye ko k'o sigi sen kan yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na basigi ni lafiya o kɔnɔna na k'o la sa ɲininen don minisiriw fɛ minisiri minnu bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères ye ani minisiri wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ musakako kunna yiriwali ko olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ joona yaasa min ye o banki ye n'o ye banque d'investissement de l'AES ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kunnafonidiko ta nasira fɛ jamanakuntigi ko k'u b'a ɲini minisiriw fɛ minnu bɛ kunnafonidiko kunna u ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali kan dugudenw bɛ se ka kunnafoni cogo min ka ɲɛ min ye an ka kanw olu bɛ se ka don ba la cogo min kɛnyɛrɛ ye kunnafonidilaw olu fana ka don aw m'a daminɛ nin na o aw tun bɛ kɔn k'a daminɛ nin de la kɛnyɛrɛ ye arajo sow a telew n'a journalu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu k'u yɛrɛ ye ayɛsi kɔnɔna na ayɛsi kanw bɛɛ lajɛlen ka don ba la kunnafonidi ka kɛ o ka faso ka cakɛdaw ni kɛnyɛrɛ ye taw la k'u ka jɛkulu fana sigi sen kan bi bɔlɔlɔ sira fɛ min bɛ se ka kunnafoni sanuma kunnafoni ɲɛnɛma k'o di mɔgɔw ma baaraw kɛcogo la ani jamanadenw kuntilenna na jamanakuntigiw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani bankun kan sa k'u kɔni y'a ye k'a fɔ ko degun min bɛ yen bi n'o o ye degun yɛrɛ ye degun b'a k'a to bamanciw ani nenjuguya wale kɛbaaw olu ka kɔlɔlɔ min bɛ ka na sɔrɔko la lakana ale ni diɲɛ yɛrɛ hukumu kan min ye jamanakuntigiw ye u y'a laɲini fana k'a fɔ ko ni ala sɔnn'a ma min ye minisiriw ka lajɛ minisiriw ye lajɛ min kɛ novembre kalo tile 25 Bamako n'o o kɔmasegin fana nana kɛ novembre kalo tile 30 ye san 2023 Wagadugukaw fɛ yen février kalo tile 15 san 2014 Ɲame mai kalo tile 17 san 2024 o fana kɛra Ɲamekaw fɛ yen ko o de y'a to bi n'u sera ka fɛɛrɛ sigi sen kan jɛkulu min n'o tɔgɔ ye ko AES ko a sigi cogo a baara kɛ cogo a n'a ka ko kɛ cogo u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ o sɛbɛnw kɔnɔna na ko ka o d'olu ma ka feuille fana bila sen kan jamanakuntigi ko k'u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn u b'a ɲini sisan sa maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka u dɛmɛ u bɛ foli ta ka ɲɛsin u dɛmɛbagaw ma dɛmɛbaga minnu sera k'u bolo don kɔkɔrɔ ka se ka nin baara ninnu kɛ maliyɛn jamana saba in denw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ la wa ni ala sɔnna ma fana k'u na fɛɛrɛ tigɛ olu ka basigi n'u ka lafiya la jamana ɲɛmɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye u ka baara nataw olu ka se ka kɛ ka ɲɛ ko u n'o dan tigɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye komite expert mun sigira AES tɔgɔla sa jamana saba in fɛ k'olu k'u jija sa ka se ka baara kɛ yaasa u ka lajɛ nataw olu sigicogo ka kɛ kelen olu ka kɛ kelen ye Burkina jamanakuntigi n'o o ye capitaine Ibrahim Traoré ye u ye ale fo Kasimi Goita fo u ka wulikajɔ n'u ka timinandiya la ka taa fara général Abdramane Chani kan u ye min kɛ yaasa ka se ka nin lajɛ in sigi sen kan bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na ko min ye lajɛ in ye k'a labɛn n'a ka ɲɛ kosɛbɛ jamanakuntigi kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka lajɛ wɛrɛ k'o kan ka kɛ san 2025 o kɛyɔrɔ ani o kɛdon ko u na o fɔ maaw ye diplomasi sira fɛ sɛbɛn fa sirila Ɲamekaw fɛ yen nin kalo in tile 6 min ye jamanakuntigiw ye olu de y'a tɛgɛnɔ bila charte ni traité olu bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ lajɛlen lawaleya k'olu sigi sen kelen kan yaasa AES jamanaw olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ o kɔnɔna na nin sɛbɛn in nin kun laɲininen don a mɛnna parce que maa caman tun bɛ yen o tun y'a yira k'a fɔ ko fo nin baara ninnu ka se ka kɛ yaasa AES yɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ a bɛ mun nɔfɛ a b'a fɛ ka mun kɛ o de baara kɛlen filɛ nin ye AES jɛrɛ bannen pewu min ye colonel Asimi Goita ye yan'a ka bɔ Niger ani malidenw ye ɲɔgɔn ye baara minnu kɛra a y'u fo o la u ye wulikajɔ minnu kɛ min ye lajɛ in ye a kɛra u ka palais de congrès kɔnɔna na Ɲame maliyɛnw dɔrɔn ma taa kɛnɛ in kan koyi sabula sali in fara tewu a y'u fo u ka wulikajɔ la dialogue intermalien u sen donni o la baara minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ u sen donni o la wa a y'a f'u ye ko sisan ko Mali ni Niger bɛɛ ye kelen sariya mun bɛ boli yen o bɛ boli yan baara min bɛ kɛ o bɛ kɛ yen u k'u cɛsiri k'u jija yaasa jamanadenw u jɔyɔrɔ ye min ye u ka se ka o kɛ a ko n'i y'a ye u ye nin jɛrɛ in sigi sen kan k'u bɛ fɛ de ko ka juguw kɛlɛ yaasa jamana ninnu ka se ka taa ɲɛ ko wa k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan
jamanadenw ka hakɛ min ye ka yiriwali kuntala jan sɔrɔ ko u b'o baara kɛ colonel Asimi y'o o f'u ɲɛna a ko fana ko min ye yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana tɔ ninnu kɔnɔna na k'a si tɛna kɛ jamanadenw kɔ a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko an ye fantan jamana ye ko nka ko se min bɛ an ye bi ko man k'an to fantanya ale kɔnɔna na min ye nɛgɛ ye uranium lithium kɔɔri ka taa se fɛn dugujukɔrɔ nafa tɔw bɛɛ lajɛlen ma ko o mun b'an bolo bi ko k'an k'a to an kan ka se an yɛrɛ kɔrɔ k'an ka yiriwali kɛ an ka jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ colonel Asimi Goyita a ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ye Niger n'an bɔra yen an bɛ taa CEDEAO bankun kan yanni nin lajɛ in cɛ CEDEAO maaw u tun ye wele bila ni jamana saba in ma sabula halisa CEDEAO maaw bolo o y'u ka tɔnden ye nka Mali Burkina ni Niger olu ma sɔn ka taa o ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye in tun ye wolomasiri tabaw ka ɲɔgɔn ye k'u b'a fɛ ka jɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o kɔfɛ sa CEDEAO yɛrɛ a ka jɛyɔrɔ 65 nan a y'o sigi sen kan Abujakaw fɛ yen jɛyɔrɔ in kɛnɛ kan sa min ye conférence ye a daminɛnen kɔfɛ kuma ɲɛfɔlaw kɛlen u ye da sɔgɔ ɲɔgɔn da la u jamanakuntigi dama jamanakuntigi ninnu sa kɔni u ka kumaw ko u ye tali kɛ min na kosɛbɛ yen o ye Mali ni Burkina olu bɔli ye ko min ye huis clos ye n'o ye da sɔgɔlen jamanakuntigi yɛrɛ da la u ye heure 2 de kɛ o la heure 2 in kɔnɔna na sa kuma min tun b'u da kosɛbɛ Mali Burkina Niger olu kɛlen k'u fosi ka bɔ ka taa confédération k'o sigi sen kan n'o ye AES ye jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ n'a ta ko halisa ko CEDEAO k'a k'a cɛsiri min ye Basiru Jomayi Fayi ye k'ale ka wuli ka jɔ kɛ hali bi a kana sɛgɛn a kana ɲinɛ ko sabula ko ni ninnu bɔra CEDEAO la k'a kɔlɔlɔ barika ka bon kosɛbɛ yiriwali ta nasira fɛ min ye kunnafonidila dɔw y'a yira k'a fɔ ko jamana dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko ninnu fangandarakila ninnu k'u ka ko bɛ ka caya ko k'a lajɛ ten sa k'u ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini u la yaasa min b'a to delili n'o o ma mago ɲɛ fɛɛrɛ min bɛ yen k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko n'o tɛ ko ninnu kɔni k'u taara de koyi k'u tɛ segin u kɔ jamanakuntigi dɔw y'o kuma fɔ kɛnɛ kan ye k'u kan'u sigi ka foyi kɔnɔ ninnu na koyi ko ninnu tɛna na tuguni Basiru Jomayi Fayi ale ye kuma ta a ko k'a bɛ min f'u ye ko ninnu bɔli CEDEAO la k'a ma ɲi dɛ ko wa k'a tɛ se ka kɛ ni fanga ye tuguni ko ale yɛrɛ kɔni ye munumunu salo kɛ k'a bɛ n'a fɔ ko u ma ko in bila pewu ko nka ko delili mana Basiru o kuma bila ko delili mana kɛ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ a ko la ko nka ale bɛ min dɔn Burkina Mali Niger olu ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ o degun sɔrɔ k'u yɛrɛ ka jamanadenw b'a degun sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ boli CEDEAO bɛɛ kan ko bɛɛ bɛna na waati dɔ kɛ degunba kɔnɔna na o de la olu bɛ garisigɛ di halisa wulikajɔ ni cɛsiri ma ko minnu bɛ k'a fɔ ko coup d'état kɛlaw k'u k'o kuma bila dɛ ko kuma in ka to ka n'i sigi président cɛla ko pursisiw ko Basiru ka kɛku dɛ k'u k'o kuma bila parce que ale n'u bɛ kuma ale n'u bɛ hakilina mun b'u la ale b'o dɔn ko sisan k'u k'a lajɛ kɔlɔlɔ min bɛna na bɔ nin ko in na u ka o jateminɛ CEDEAO ɲɛmaaw u ko ko halisa k'u bɛ garisigɛ di kuma ma o de la sa min ye commission ɲɛmaa ye n'o ye Gambika ye Aliyu Ture ale y'a yira k'a fɔ bi ko min ye jamana ninnu ye carte biométrique fɛn minnu b'u bolo u bɛ baara kɛ ni mun ye CEDEAO tɔgɔ la ko n'o minɛn'u la k'a kɔlɔlɔ ka bon min ye ko in ye ni a kɔni sigira sen kan a ko min ye maa miliyɔn 400 ko o ɲɔgɔnna k'o de kɔni bɛna na bɔ u ka jɛ la koyi k'o tɛ ko denni ye ko min don ko a kan ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na wa fo nin yɔrɔ in na CEDEAO lajɛ min kɛra kununko Abujakaw fɛ yen u m'a yira fiyewu k'a fɔ ko u ye passeport minɛ ko kuma fɔ u ma sanction ta u ma fosi fɔ u ko kɔni ko ni CEDEAO sariyaw kan ka bato kabini septembre kalo ni jamana ninnu ye papier ci k'a fɔ ko u bɔra k'u ka bɔli kɔni o processus bɛ sen na u bɛ k'o suit n'a san kelen dafara waleya minnu kan ka kɛ baara minnu kan ka kɛ o bɛ kɛ jamanakuntigi dɔ k'o kɛnɛ kan yen ko hali ni ninnu bɔra k'olu tɛ se ka u sama ka b'u la dɛ k'olu tɛ passeport don n'u cɛ k'olu tɛ se ka passeport don ni Mali ninnu cɛ ko n'u bɔra olu ye jamana ye cogo min olu n'u bɛ kuma ko jamana saba wɛrɛ fana ko nin ko in ko halisa ko k'a lajɛ jamanadenw ka degun ko ka o sama ka bɔ a la ko parce que bi bɛ sini bɛ n'u ye jamanadenw gosi
do mina ni ko yelamana ka ba digu me ku ga ka laje fere ni dabalum be sega soro nu be bonyo na tugomi o ga sega ke nga ni ayesi jamana yu sigi nu yu sigi nunu bu gendi uteda geni mare ubu sari amargo fitini no ubu labe ka be ni sangelenyi nu yu sigi ku fle deli laba enwi aba faranywana do ako te sigi ko nunu ko kute fe ko fulu ga négociation teu ube sangele ne kono na fere ni dabalu mbubulu kasika ala waleya adun kololo bebe bijoni nga jagokela kalangela joroba nyina dien yalala mamun ngoko oluga ko bela jelen sika ke no tu faso lai sangono voyage ko kemeni du muganu duru tigilamaw ulebe senge dugude munu fana be danchawla olu fana chaba be songa senge kumate ni franje nana na ke gerente sugu doyi abe geleya nga ko kene kai jamana kuntigi mun tume wolo vla lu mu dado kuma rela ulu ko ni suga mo ko fla dron ulu ta ke lamele ulu ma fo akai o ma fa mai nga bola tinubu ko kwal sa ku ga kuma nyanya ku kana kuma nyanya bali ko ya sa nyeb se ga sura ala tugumi donc Mali Burkina Niger ulu ga boli ani CEDEAO aleka la yini o kuma ye talike mina o ye ninde nga nala sonama do na tawla amina na aye sabula jorobe ma chama fana bolo jekulu ngona na ngali sa CEDEAO mogo nube kuma ango fana fo mogo ubeka alisa uka jatela Mali Burkina Niger e toni u place tumbe ni femu kanga ke utogala wo fo u sari ubeka ke tugo mina komu uka alisa uluma boli décider folo donc nyangini mata mogo mbaga foko passeport ou karata carte bi foi ma ke folo CEDEAO ko ni maka sangelen kono nina ayesi fana be ki labe amana wolo mina sisa antna na ofana lakali do na tawla mogo ga sega famia na mbora ola amse kana so bank mondial ale tuye laidu ta ko mi ye Mali kwa anasega sefa wari dollar wari million biworo di ama wari Mali sigile no ka kono fo sisa odongo ye aluseni sanu wele sente la akoko minye bank mondial ye ka akoko wari mesega ta ko ngaba akumana de ko sabula ko aleba fe Mali yere aka barakelaw aka dobo oluga sarala ko yele no ko jugu minye taji min flene no ye courant Mali ko sa OMS jamana do fe ko fana be ke ulutai bank mondial ko ale sigilo no ko kono nga Mali la Mali nyama ko ko uluye obla mena ulube taji sa Niger fe courant fere courant bo ubululu se ko ke degun na ke munye bank mondial ko ngo 600 musakai ale tsegadi warin tsegadi re ateta ni takai na tuwa shila nyemo fana ulu fana ko akai nga mumebi fenjume me Malien bela jirinda warte jamana kono degun jumeme musakate ambulo donc ni ngoni bank mondial munu tungo ko awar jira karata alsa tega madaka folo ministre sanu alena wuliga joke do na tawla ga saka nyefolike ko furakali kela o kanga nuta tuguni mama be furakali ke akiko ko ate bentuguni arajo ni tele ni bolola sala ko anguta ko beku bla na manye kibuta ministre somi me kena ko kuna ulu kala ga do ya maria sebembe ulu bulu ulu bisegata wa ulu fana ulu teta kana ko furakele memula be bana million furakede furakele bana kele ateke dogotora sawa ni gynécologue na il est gynécologue donc akiko aba nyini arajo fe ale konu kunye kan ardake ale tuye delike nga sisa ale tsega temo kan tuguni minye okiwaria akiyo anwele ko dan tloka ko sisa ngwani ko furakali kala ko lu temelika dabla arajo ka folo ale foka ale Cameroun kai ay sambi sabaka be baraka RFI la salongo ay wala sabaka bo RFI la sisa kabna ay tokola television so sigi television so yi kabta sigi Congo ka fe no e Kinshasa
Zahiri kɔrɔ faba k'a bɛna n'a sigi maaw de bɛ ka ɲininkali kɛ sa ko Alain Foka Dungo ko ale bɛ maa minnu jamana minnu kɔkɔrɔma don n'o o ye Burkina Mali Niger n'olu ka kuntilenna ka d'a ye ko munna télé in mana sigi o jamana dɔ la dɛ ko Faransi sen kelen dun bɛ Kinshasa hali bi ko se ko in jɛlen don ayiwa don nataw Ala ko o yira an na an yɛrɛ fɛ yan jumadon min ye Mohamed Ali Bacili ye bisi maaw y'ale wele kokura k'a ɲininka a yɛrɛ sira u bolo ye u y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma bi sɔgɔma a kan ka taa yira sigida 5nan ale procureur la n'ale ye min fɔ ni min bɔra o kɔnɔna na an na o da o tulo kan Burkinakaw fɛ yen Burkina jamanakuntigi ale bɔra Niger dɔrɔn ka taa balontan kɛnɛ na min ye Burkina faba ye u ka jamanakuntigi capitaine Ibrahim ale ni balontanna minnu bɛ Burkina olu ye ndolanci kɛ min ye présidence équipe ale ni Burkina balontanna professionnel n'o ye Bertrand Traoré ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a ko banna 3-1 na dɛ ka taa présidence kanuna kɔni Ibrahim ye bi kelen don maa na se ka sɔrɔsiw bati ka tila k'a fɔ k'i bɛ taa so ten hali ni ye professionnel ye i t'a tolu k'i dasi président ɲɛsinnen jɔ ma e b'i jɔ ɲɛ cogo di balontan a photo b'an bolo an bɛna tila k'u bila mɔgɔw k'u ye parce que ɲɛnajɛ in a jara kosɛbɛ Burkina bɛ an b'o fɔ an bɛ segin Sibi yan'an ka se Sibi an b'a fɔ sa ko Mohamed Magasuba ni ale tun ye Aigle ka entraîneur ye CAF u ye ale de sugandi k'a ka taa sa min ye dege karamɔgɔya baara bɛ maa minnu bolo n'a bɛ fɔ ma ko CAF B ni olu ye k'u hakili lajigin ko kura ye u bɛ se cogo min na k'u ka licence B sɔrɔ min ye Kongokaw ye sa olu bɛɛ la olu ka entraîneur caman fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ licence B in nɔfɛ Magasuba de taara kalan kɛ olu kunna dege karamɔgɔ 20 o de fara ɲɔgɔn kan Kongo kɔnɔna na stage in kɔni daminɛna juillet kalo tile 5 u ka stade Alphonse Massamba la u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye baara in ye CAF ɲɛmaaya maaw CAF so ale ni FIFA maaw u bɛɛ lajɛlen ka instructeur de ye Magasuba ye Magasuba y'a yira fana k'a fɔ nin baara in ale bɛ n'a mɛnna hali Coupe d'Afrique tɛmɛnen na Paul min tun bɛ Korogokaw fɛ yen ni ndolantan kɛra k'a ban arbitre ale de b'u kimɛ ale ni entraîneur ale de b'olu kimɛ k'a lajɛ nin entraîneur niveau ka ɲi nin bɛ tan ale de b'o papier bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Mohamed Magasuba ye an b'a yira la k'a fɔ ko Aigle ale entraîneur kɔrɔ don nka nin waati in na min ye CAF ni FIFA expert don fana a mɛnna Mali équipe nationale a y'o sélectionneur y'a kɛ ka tɛmɛ bi a fɔ min yɔrɔ masa ko club Saint-Éloi Lupopo n'o bɛ Lumumbashi RD Congo olu ka dege karamɔgɔ don o kɔni ye n ka fisa dɛ an bɛ taa Sibi an ye tile 2 baara kɛ yen an taara yɔrɔ mun na o ye yɔrɔ fɔlɔ min na o ye nakɔforo kɔnɔna ye nakɔforo in mun baara bɛ k'a kɔnɔ Keba Jalo ale ye ja minnu ta an ka jɛ k'o lajɛ. Donc nakɔ in baara cogoya donna n'u cɛ cogo min na an nana an ye projet Sibi yan ka taa Manden yɛrɛ bɛɛ donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ bon musow u sɛgɛnnen don n'a bɔr'u ka samiyɛfɔ forow la foro fosi t'u bolo tuguni u sigilen de bɛ to ten u yɛrɛ ka fɔ la donc an y'an kɛtu kɛ ka jateminɛ kɛ donc an y'a ye k'a fɔ n'a sɔrɔ n'an sera k'u dɛmɛ ni nakɔ ye puisque nakɔ ye musow ka baara fɛn de u ka nanw bɛ bɔ a la u bɛ sanni feerew kɛ fɛn misɛnw bɛ bɔ a la donc o hakilina de nana n'an ye ka musojɛkulu kɛ ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ ka nakɔ k'u ye k'a kori ka ji sen k'a d'u ma foraji sen k'a d'u ma ani an b'u kɔlɔsi fana sɛnɛ kɛcogo ɲuman na dɛmɛ min an b'a ta ka ɲɛsin u ma l'appui voilà l'appui technique dɛmɛ bɛ taa min na sisan an bɛ fɛngɛ d'u ma an bɛ yɔrɔ aménager k'a d'u ma donc n'a korila sisan foraji bɛ kɛ ka d'u hectare kelen de don donc foraji bɛ kɛ ka d'u ma donc an bɛ baarakɛminɛnw d'u ma siw bɛ d'u ma an b'u kɔlɔsi fana ka ladilikanw d'u ma sɛnɛ kɛcogo ɲuman na ani sanni feere bɛ kɛ cogo min na muso groupe joli wa an bɛ yɔrɔ min na bi an ye muso groupe 9 de ta donc jardin 9 de bi a bɛɛ hectare kelen an y'o de labɛn voilà donc ni sɛnɛ kɛra la i y'a fɔ cogo min na u b'u ka duntaw bɔ a la
n'u ka dunta bolo u bɛ feereta bɔ a la donc n'u ye feereta bɔ a la an yɛrɛ bɛ se ka sanni k'u bolo comme an ye bayɛlɛmali kɛ baarakɛyɔrɔ de donc an fana bi n'u bɛ jɛ en même temps u bɛ bayɛlɛmali kɛ an b'u kala bayɛlɛmali fana na u ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bayɛlɛma u bolo cogo min na a n'a marako ɲuman a feereliko la an kɔni b'u dɛmɛ ni min ye dɔrɔn feereliko an yɛrɛ de b'a san u bolo voilà an b'a san u bolo an b'a bayɛlɛma ka tila k'a feere voilà u bɛ don bayɛlɛmali la u b'o formation fana k'an fɛ i m'a faamu u bɛ bayɛlɛmali kalan k'an fɛ an b'a san u bolo u b'a k'u dege a bayɛlɛmali la donc en même temps u fana bɛ se ka bayɛlɛmali k'u yɛrɛ ye k'a feere voilà nisɔndiya jumɛn yɛrɛ b'aw la nin baara in bon nisɔndiya min b'an na nin baara in na an y'a ye depuis an y'a daminɛ a dugu 9 na musow bɛɛ sewara donc o yɛrɛ ɲɛ bi kɛnɛ la puisque yan sisan bon a ye baloko sinsin kosɛbɛ donc a ye bɛn dugu ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ani musojɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ voilà ɲɔgɔn dɛmɛ baloko sinsira ni tuma bɛɛ kɔni u tɛ dɛsɛ wari misɛn na u b'u ka musaka misɛnninw ɲɛnabɔ ni min ye voilà bon n bɛna wele min fɔ ye dɔrɔn k'u cɛsiri ka baarakɛminɛnw de dir'u ma tan k'a minɛ ka ɲɛ k'a ladon ka kɔlɔsili da kan ni kalansen minnu bɛ d'u ma u k'o faamu kosɛbɛ voilà. n'a ko wagati na gɛlɛya tala dɔn mais an ye wɔrɔnin min dɔn di sisan nɔgɔya donna ko dɔ ji ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni o n'a ta hali sabani ai bɛ dɛmɛ kɛ halisa bo dɛmɛ kɛtɔ bolo min kan fɛn misɛnninw bɛ se k'a la sabati an fɛ ɲa ma ka kɔ ninnu jufɛla k'o dada bɛn se ye an tɔɔrɔ la n'a sera ko o dɛmɛ kɔni don an ma sani ka fu bɔ o bɛ se ka diya an ye. nakɔ ye mun yɛlɛma aw yɛrɛ ka tagabolo la. nakɔ na min yɛlɛma an y'a tagabolo dɔ nakɔ ko a diyala an ye a bɛnna an ma fɛnɛ mais fɛn min ye nakɔ an b'a masakaninw kɛ a dɔ an b'a o sɔrɔ jaba fɛnɛ kɛla dɔ an fɛ an ma jaba a ma se ka irisi jiko ta fanfɛla. n'o tɛ bɛɛ n'a nada kɛ taa ni soda dɔ bon a ɲani min ma ni sisan komi baara gwale an bolo dɔɔni fɔlɔ sisan an ye laɲiniw na bon n'o bɔra dɔ sisan ne ye laɲini dɔ di n kɔ an b'a continuer o fɛnɛ fɛ n kɔ k'o fɛn k'o baara sani ka to ji ko ka fɛn kɛ dɔɔni ba ko ji fanga ka bon sisan jaba ma bon ni ji bira ma tigɛ la dɔɔni k'an lafiya a bɛ to kana o fɛn min yan di n kɔ an b'a continuer baara fɛ kuma min ne fɛ o tɔgɔ Tagari Jakite Sibi Jisumana a ye kɔko nin kɛ muso ye a n'a ka an ye an dɛmɛ kosɔn an ye nafa belebele sɔrɔ a la telema ban an bolo wari misɛnnin na fɔ ni ma se ka baara kɛ n'i ye baara kɛ a lawulila na ɲina min ma a n'o jigiya ma fa a diyala an ye fɔ k'a dan tɛmɛ i y'a faamu nakɔ nin kɔnɔla la ne ɲɛmɔgɔ lanka mɔgɔ 5 naani ni min ye kɛlɛ kɛ ne b'o minɛ ka min y'a nafɛn nɔ gɛ n'i y'a nafɛn tiɲara an bɛ i ɲankin wɔrɔ bɛɛ k'i sɛbɛ don i yɛrɛ ma a y'a d'a ma an n'a ɲinana kama an k'an jija malo kana baara an ka an cɛsiri baara kɛ kun ye mun ye n'i y'i cɛsiri i b'a nafa sɔrɔ kɔnte ka baara fɛn d'i ma ten k'i sigi ka kɛ ɲɛnɛkɛ o ma fɔ kɛ kɔkɔ ni kɛni a nafa bale ɲa an ye da to i baara kɛ ni nafa bale ɲa ne ye de yɛrɛ la balolari ne ye den na balola tuma bɛɛ ne bolo bɛ wari misɛnnin na i y'a mɛn ne yɛrɛ ta o de bila ɲɔgɔn kan ye samiya nɔ n y'a ta ka ɲa tigɛ fɛn fɛn o de sɔrɔ a rɔ nafa dɔ o de o nafa belebele de wali ba ala ka ya jama yiriwa an muso minnu bɛ baara kɛ an ka ca dɛ an ka ca bɔ nakɔ ko na kɛlen nisɔndiya min d'an bolo kundan t'a la quoi an ye nafa sɔrɔ nakɔ la nafa min bɛ a yira ko nakɔ ko diyala an ye nakɔ ni diyala an ye fo ka s'a dan na a daminɛ ni sisan tɛ an ye min sɔrɔ a kɔnɔ ma tiɲɛ na a bonyala an ma a diyala an ye yɛrɛ de an ye nafaba de sɔrɔ nakɔ nin na depuis nakɔ nin nara bɛn tun t'an fɛ yan bɛn yiriwale an fɛ yan depuis nakɔ ko nin nara musomisɛnninw sera ka lafiya nasɔngɔ ko ninnu na n'i ye buruburu sɔrɔ i b'o fara i bolo la i b'o kɛ nasɔngɔ de tiɲɛ na an ye lafiyaba de sɔrɔ nakɔ ko nin na a diyara an ye dɛ a diyara an ye bon minnu fana bɛ an fɛ baara la i bɛ k'an dɛmɛ a bɛ ka sira don an kɔrɔ siya min bɛ se ka kɛ ɲumadi ka o ɲɛsin an ma an bɛ ɲugu sɛnɛ n'an ye ɲugu an ye jaba fɔlɔ sɛnɛ jaba bɔra yen an ye ɲugu nin k'a kɔnɔ
sisan samiya na kɔni an ma ɲugu ni yɛlɛmɛ fɔlɔ awɔ an ye jaba sɛnɛ an ye nakɔ an ye ninnu sɛnɛ hali bi ne bɔra sugu la n ye feere kɛ n ye nisɔndiya ayiwa an b'a fɔ sa ko Keba i kɔni t'a fɔ i taara don nabulu la i ma nabulu kɔni sɔrɔ ka na n'a ye o kɔni kuma tɛ se ka kɛ o e tɛ se k'i ta kɛ ba nɔnɔ min ye walibaw nɔnɔ min ye ka na ten o an ka kibaruyaw an b'a kun cɛ ni min ye o tɛ duman ye alamisa tɛmɛnen min ye Bakari Bore ye n'u b'a wele ko Bore belebele n'ale tun ye yɛrɛwolo debu yɛrɛwolo maaw ye olu de ye yɛrɛwolo fɔlɔ sigi ka taa sigi Assemblée nationale da la waati min na fangadaraki kɛra Amadu Tumani Ture la tarata wule a y'o kɛ maa min don wulikajɔ ni cɛsiri a tun b'o baara caman kɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la Ibrahim Kebe ale kɔni ye bataki caman k'a jira k'a fɔ k'u taara bila a dayɔrɔ laban na a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin a ma sabula u n'a ye baara caman ɲɔgɔn kɛ hali waati min na dɔgɔtɔrɔw tun ye baarabila kɛ tile 38 grève kɛ i bɛ ka waati la a tun b'o fana na nin waati in na sa an kɔni bɛ dugawu don kɛ sa min ye Bore ye n'o ye Bakari Bore ye ala k'a dayɔrɔ suma ala k'a fara silamɛsu kan ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an yɛrɛ ma bi ta an b'o jɔ yan n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ne ni n ka cɛdenw an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kibaruya kura wɛrɛw d'aw ma ni ala sɔnna ma fana Sibi jumɛn bɛ wula fɛ ekɔli karamɔgɔ b'an bolo wula fɛ nka Sibi kɔni dugutigi ka kuma ala k'o passe dɔ yira an na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18